nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira marakalakaw fɛ Segu mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi tarata juin kalo tile 11 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jalatigiba Colonel Kasum Goita ni ale tun ye Mali jamana dogodogoliso cakɛda sécurité d'état ɲɛmɔgɔ ye n'a tun minɛlen don ka bila kaso la finitigiw fɛ kunnafoniw dira tɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ k'a tununa. Ka kɛ ni bankisow ka syndicat tɔnw ka baarabila ye min tun daminɛna kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen ni a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba bin jamanadenw caman kan u ka nafolo sɔrɔli ko la waribon kɔnɔ. Baarabilancari kun tun ye u baaraɲɔgɔn min ka minɛli ye bilala ka bɔ kaso la. Burkina Faso denbatigi caman minnu bɛ baara kɛ forobacaw ani kɛnyɛrɛye la caman de kelen don k'u ɲɛsin dennaminɛyɔrɔw ma mun bɛ wele nanzarakan na ko assistante maternelle a kun de ye walasa ka se k'u denw lasago. Baara in bɛ kɛ ni sariya dɔw de ye ko min ka kan ka labato walasa ko ka se ka den fitinin ninnu kɔlɔsi ani ka lafiya bɔda d'u ma. Malawi jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan Solos Shilima fatura ka sabu kɛ pankurun kasara dɔ ye ko nin pankurun kɔfɛlen tun tununna kabiri kunun tɛnɛn wula fɛ. Mali jamana jalatigiba dɔ min bɛ wele ko Colonel Kasum Goita ni a tun minɛlen don jamana finitigiw fɛ hakililajigila ni makofɔlen ye Mali jamana ka dogodogoniso sécurité d'état o ɲɛmaa kɔrɔ ye a minɛlen kɔfɛ k'a bila kaso la kunnafoniw dira a ka surunnadonikɛlaw fɛ k'a fɔ ko ni makofɔlen bolila walima a tununa ka bɔ kaso kɔnɔ. Keyatu Tarawele VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Washington na ale bɛ o kunnafoniw lase an ma. K'a ta u minɛ d'u ma kana se bi ma u ka surunnadonikɛlaw ani u ka denbayaw ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnni foyi sɔrɔ a bɛ se ka fɔ min ma k'a sɔrɔla u yɛrɛbakun fɛ walima a sɔrɔla sira wɛrɛw fɛ surunnadonikɛlaw ka nin kunnafoni gafe in k'a fɔ la. Colonel Kasum Goita welekura ka bɔ a ka kaso kɔnɔna na mɔgɔ dɔw fɛ minnu tɛ kiiri so ka mɔgɔw ye kabini mɛ kalo tile 31 waati la u ka fɔ la. Kasum Goita tun bɛ sɔrɔdasi kolonɛli ninnu ka kulu kɔnɔna na minnu ye dankarili kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la utukalo tile 18 waati la san 2020 na a tɔma Colonel Assimi Goita ale de bɛ Mali fanga kuntigiya la halisa. Kasum Goita tun bilala Mali gundosoni cakɛda n'a bɛ wele nanzarakan na ko sécurité d'état o ɲɛmɔgɔya de la bandaw ka fanga waati la san 2020 la. O kɔfɛ kolonɛliw ye dankari bandaw ka fanga la fangadaraki filanan senfɛ min waliyara mɛ kalo la san 2021 waati la ne ka u ka fanga sinsin. O waati la Kasum Goita ka fara cɛ 5 wɛrɛ kan ani masayaso secrétariat général tun bɛ min bolola la bandaw tile la bɛɛ minɛna ɲɔgɔn fɛ gundo kɔnɔna na septembre kalo ani octobre kalo waati la san 2021 na. A kuma na Human Rights Watch adamadenya hakɛ baɲumankɛtɔn tun ye kofɔli kɛ u ka minɛcogoyaw kan ne a yirali ye k'a fɔ awa ko u bɛ kan ka dankarili kɛ u ka adamadenya hakɛ u la. Mali kiiriso ye laseliw kɛ u ka minɛliw kan novembre kalo la san 2021 la. U y'a yira a waati la k'a fɔ awa k'u ka minɛli sababu kɛra de k'u y'a ese ko ka dan de kari fanga la. Mɔgɔ minɛni caman de welekura san 2020 waati la ne ka tila k'u bila yɔrɔw la yɔrɔ minnu ma lakodɔn sani u ka u labila kiiriso ye u ka sɔrɔ ka laseli kɛ u ka minɛli cogoyaw kan. Surunnadonikɛla kulu ne Kasum Goita n'a jɛɲɔgɔnw ka surunnadonin bɛ u bolo u ye a yira k'a fɔ kabini san 2021 waati la k'u ka maaw minɛnen bɛ ka bila gendarme kan dɔ de kɔnɔna na condition gɛlɛn façon dɔw la minnu bɛ dankarili kɛ hadamadenya hakɛw la. Kabini janvier kalo san 2023 la waati min na u y'u ka dossier bila ka taa kiiriso la surunnadonikɛla ninnu ka fɔ la. Ne laɲinikanw ye k'a fɔ k'u ka kiiri ka tigɛ joona a mɔgɔ minɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen ye a yira k'a fɔ ko jalakili minnu dalen d'u kan ko olu nɔ tɛ a la. Mali fanga tigilamɔgɔw tun ye kofɔli kɛ tuguni mɛ kalo la san 2022 waati la fanga darakili waliya dɔw wɛrɛw kan u yɛrɛ ka fɔ la u ye minnu kunbɛn ka da ni kunnafoni ninnu kan. VOA Bambara ye wulikajɔ caman kɛ yaasa u bɛ se ka jaabi sɔrɔ ka bɔ Mali fanga tigilamɔgɔw la nka fo k'an se bi ma jaabi ma sɔrɔ u fɛ. Ka kɛ ni Mali bankisow ka baarakɛlaw ka syndicat tɔn dɔ ka baarabila ye min kɛra kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka sabu kɛ ko u baarakɛɲɔgɔn dɔ tun minɛna ka bila kiiriko bolo ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ nin makofɔlen in bilala ka bɔ kaso la. Kun min y'a waleya a minɛna kun jumɛn na ani gɛlɛya minnu yera ko la walasa an ka se ka tɔn ɲɛdɔw la bi VOA Bambara ka kunnafoni lasela ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Mariam i n'u la. Awa Keyatu an ka foli bɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ye.
ayiwa ka kɛ ni kunnafoni ninnu dili ye min bɛ tali kɛ banki baarakɛlaw ka syndicat tɔn minnu ni u tun ye baara bila kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka sabu kɛ ko u baarakɛɲɔgɔn dɔw minɛna an ye kunnafoniw sɔrɔ ka fɔ nin ma kofɔlen in bilala e bɛ se ka mun fɔ an ye nin waati in na a ka bilali kan. Effectivement, Mariamu, Amadou Ba ale kɔni bilala kunu ka bɔ kaso la sabula a tun ɲɛna kabini mercredi tɛmɛlen ayiwa kunu kiliyɔrɔ fana don to dun kɔni waati kɔsa an ye kunnafoniyaw sɔrɔ Amadou Ba an ye ale yɛrɛ fɛnɛ nin ye sabula a ye kunnafoni kɛnɛ yɛrɛ sigi u ka siège kɔnɔna na a bɔlen fɛnɛ ni min ye a ka partisans ye u bɛɛ lajɛlen ta la ka taa a bisimila ka a sɛnsɛn ka na n'a ye u ka kunnafoni di u ka siège soba kɔnɔna na o yɛrɛ sen fɛ a ye conférence de presse dɔ kɛ o conférence de presse yɛrɛ sen fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ a minɛna ka taa kaso la kun min na a y'i da don o la ka walawalali di a taalen kaso la fɛnɛ a bisimilala kaso bɔ mɔgɔw fɛ cogo min na a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma a tilala ka ɲɛfɔli kɛ fɛnɛ ni ko an bɛ waati min na ko sisan ale kɔni n t'a dɔn b'a ɲɛfɔ cogo min na mais ale kɔni kun a wulila ni fierté de ye c'est-à-dire a bɔla kaso la ni fierté de ye sabula ale ma kojugu kɛ a ma maa ka nafolo dun a ma nafolo ŋanamu i n'a fɔ maaw bɛ k'a laseli kɛ cogo min na kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ ale tagala kaso la k'a sababu kɛ syndicat ko de ye syndicat de ye ale lase kaso la wa ale kunna wololen don ale bɛ yɔrɔ min ko sisan mais ale bɛ mun ɲini an bɛ wagati min ko sisan o de ye ko ka kiiri o kɛcogo yɛrɛ ko k'o falen Mali jamana kɔnɔ ko sabula ko kiiri kɛcogo ko a man ɲi o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a y'a ɲini a ka syndicat maaw fɛ ko maa fɛn fɛn u bɛ se ka baara minnu kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mun bɛ se ka taa guichew la u ka guichew dayɛlɛ maaw bɛ se k'u ka wariw sɔrɔ cogo min na ko min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ yaasa malidenw olu bɛ se k'u ka wariw sɔrɔ ko u musakaw dilan a tilala ka yira a ka kumakan laban na sa ko min ye grève kɔni ye u ka baara bila ko o wulila pewu ko bi n'o ye bi tarata ye ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la baaraw ka daminɛ. Ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ye bɛnkan dɔ de sɔrɔla a ka syndicat tɔn maaw ani kiiritigɛlaw cɛ min kɛra sababu ye monsieur Ba a ka se k'a labila wa. Awɔ Mariam bɛnkan sɔrɔla ka da kan kabini Ba minɛna mercredi jeudi min ye Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ye UNTM olu ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye u sigila ka kuma o kumana n'o ye colonel Asimi Goita ye kumakan caman fɔla yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na kumakanw tɛmɛlen kɔ sa an y'a ye fɛnɛ ni min ye maa min yɛrɛ plainte la don Amadou Ba kama n'o ye Papa Sadio Traoré yɛrɛ ye ni o bɛ baara kɛ BNDA la n'a yɛrɛ tun ye BNDA secrétaire kɔrɔ ye ale y'a ka plainte retiré kabini jeudi mais plainte retirelen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ kiiritigɛlamaw olu y'a yira k'a fɔ k'a ni plainte retiré la olu b'u ka baara la sabula ko maa si tɛ sariya sanfɛ ko olu b'u to ka baara kɔnɔ ka da kan ko Amadou Ba ale minɛna ka sababu kɛ ko faux et usage de faux donc u bɛ kumakan caman yira donc olu ka baaraw bɛ to sen na ko maa si tɛ se ka olu bali u ka baaraw la mais an nana ye da ɲuman dɔ la a ko la ka da kan an ka jamanakuntigi ani UNTM olu ye damakasi caman kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ a ko la min yɛrɛ kɛla sababu ye sa an y'a ye kiiritigɛlamaw olu kɔni ye juru kɔni kun yoba dɔɔni mais n'i ye ko in jate minɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko kiiritigɛlamaw olu kɔni u bolo tɔrɔmina u kɔ dɔɔni k'a da kan. Ayiwa e bɛ se k'a fɔ an ye an b'a dɔn k'a fɔ a ko kɔni kɔlɔlɔntan ma kɛ bawo duguden caman ye degun sɔrɔ a sababuya la ka sabu kɛ u ka nafolow bilalen don bankisow kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra tɔɔrɔya ye mɔgɔ caman ma san ko an bɛ seli ɲɛkɔrɔla min na awa daw yɛlɛnnen ka banki labila dugu yɛrɛ kɔnɔna bɛ cogo di dugudenw ka nisɔndiya ye mun ye nin waati in na. Ayiwa Mariam n'i y'a jateminɛ n'i bɔra sisan Bamakɔ dugu kɔnɔ dugu falen bɛ tewu i b'a dɔn ko malidenw nisɔndiyalen don sabula bankiw bɛɛ falen de don jama na bɛɛ lajɛlen mako b'i ka wari la nin waati in kɔni na n bɛ se ka fɔ n ko maaw kɔni nisɔndiyalen de don bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka k'i ka wari ta bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka taa i mako dilan dugu falen don sagaw mɔgɔw bɛ ka t'u ka sagakow la maaw bɛ ka t'u ka activité gɛrɛw la nisɔndiya kɔni o ye Bamakɔkaw ta ye nin waati in na. An ka foli b'i ye Mariam Kuyate nin tun ye VOA ka laselikɛla Mariam Kuyate ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ.
Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ni seli ɲɛkɔrɔla in na alisilamɛw bɛ labɛn na ka kɔn seliba ɲɛ min kan ka kɛ ntɛnɛn don nka yirala k'a fɔ ko Bobo Julaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛ camanba de binnen don degun kɔnɔ ɲina minnu bɛna sɔn ka bali ka saga sɔrɔ k'u ka seli ɲɛnamaya ka sabu kɛ ko saga yɛrɛ tɛ ka ye sugu kɔnɔna la fiyewu. Saga feerela minnu ni olu bi bɔ ni saga ye togodaw ni fan wɛrɛw fɛ ka na Bobo Julaso olu ka baaraw sigilen don ka sabu kɛ dankarili ani lakanabaliya o min ɲɔɲalenba don Burkina Faso jamana fan caman fɛ. Alidu Wedragu VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bobo Julaso ale ye ɲɛmadali kɛ garibali ani sugu kɔnɔnaw la an k'o lamɛn. Seliba gɛrɛla ka ban nka Bobo Julaso bɛgɛn sugu rɔ o bɛ min wele ko garibali bɛgɛn sɔbɛ tɛ yen fɔlɔ k'a feere mobili minnu bɛɛ bɛ na bɛgɛn feerelaw bɛ filɛri kɛ o kɔnɔ nka foyi t'a kɔnɔ Mama Ouattara bɛ bɛgɛn feere yan a san 30 ye ɲinan ye. Vraiment ɲina saga ko gɛlɛn na an ma ka dama tɛmɛ san tɔw ni heure na o y'a sɔrɔ saga bɛ yɔrɔ bɛɛ crise tɛ yen saga ka nɔgɔ mais ɲina saga ti na problème de crise min b'an kan vraiment siraw bɛɛ bloquera mɔgɔ tɛ taa kɔngɔ la saga ti na. Voilà, o le kendo vraiment convoi tinana no e kalo kelen convoi bina siɲɛ kelen après ça poitina saga yɛrɛ ti lɔgɔra bɛɛ n'a bɛɛ le vraiment saga ti. A kɛra ten bɛgɛn ninnu da gɛlɛyara a san bɛna gɛlɛya mɔgɔw bolo Mama Ouattara min bɛgɛn feerela ye ale t'a faamu na. Saga kɛɲɛ ni 120 a bɛ commencer 120 belebeleba min ka fisa dɔɔnin f'i ka 40 bɔ. 37 Seliba laya o bɛna gɛlɛya Bobo Julaso Dirisa Tuguma ye bɛgɛn feerela ye ale yɛrɛ ka siranya bɛgɛn kana na dɛsɛ anw bolo. An ka siranya yɛrɛ belebele bɛɛ y'ale de ye saga kana na manqué sira tɛ yen lon o lon n'an ye weleli kɛ u b'a fɔ sira tɛ ka na ni saga ye sira tɛ ka na ni saga ye. Isu Sabadogo tun nana saga kɛɲɛni dɔ yala nka a ma bɛrɛmata sɔrɔ ale sigira a fɛ so. Fɛn min nana dugu la bɛɛ bɛ o kalama o voilà ala ni mɔgɔ kuntan ninnu sababu y'a kɛ caman bɛɛ wulila ka bɔ u ka place la o de nana ni nin degun de y'an ma an b'a ɲini ala ta'ala fɛ hali bi ala ka jamana yasuma. An ye Alassane Nana sɔrɔ a ka kin na secteur 4 na a sigini bɛ a ka so ale fɛ laya ti fanga ye n'a gwɛlɛyara an b'a dabila. Maintenant n'a yɛrɛ fana tɛ a ma wajibiya o maintenant ni saga feerela ninnu fana tun bɛ se ka ko ninnu filɛ tun a ka saga ninnu feere a sɔngɔ la tuma dɔ la saga nin yɛrɛ saga kɔni tɛ o ye tiɲɛ ye mais saga nin yɛrɛ sɔngɔ t'a sɔngɔ ye tuguni. An bɛ Carrefour lora ten Bobo Julaso yɔrɔ min lɔn lo kosɛbɛ bobokanw fɛ ni seliba bɛ gɛrɛla ten yan bɛ kɛ sagalɔgɔ ye nka bi a yɛrɛ ɲɛ b'ara sagaden 5 ɲɔgɔnna o lo bi yan o bɛ kan ka yira k'a fɔ ko saga ti Bobo Julaso ni seliba nin na nin tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ foli ni tanuni kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ an bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan kɔnɔ a y'aw sɔgɔlen to an ka radio fiɲɛsiraw ani télévision jabaraniso kan aw k'an bɛn sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka segin kana aw ma a y'aw bisimila kokura an ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na an bɛ taa Burkina Faso jamana kan
denbatigi caaman Burkina Faso kɔnɔ olu ka baaraw n'o ye kɛnyɛrɛ ye ani forobacɛw ye caaman de bɛ u denw ta ka taa n'u ye dennamara yɔrɔw la yɔrɔ min ni a bɛ wele ko assistance maternelle walasa ko ka se ka u denw namara ka bɛn u ka baara jigi waatiw ma nka yirala k'a fɔ nin baara min n'a bɛ kɛ nin dennaminɛla ninnu fɛ kan ka kɛ sariya de kɔnɔ min bɛ kɛ denw yɛrɛ ka ladonko ɲuman ani u ka lakana u kun la. Kader Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase an ma. Ne tɔgɔ ko Mamu Dambeli baara kɛ tubabu cikɛda dɔ de la yɛrɛ baarakɛyɔrɔ ka jigi 16 heures sani ka taa baarakɛyɔrɔ la n bɛ taa n den to n dɔgɔmuso dɔ le fɛ n dɔgɔmuso le bɛ n dɛmɛ ni den ye mɛ n'a sɔrɔla ni se kun bɛ n ye n bɛ se ka taa den bila assistance sociale dɔ fɛ n bɛ taa to crèche ra komi ale tɛ yen n bɛ taa den to n dɔgɔmuso fɛ n ka taa baarakɛyɔrɔ n jigitɔ wula fɛ n bɛ taa ka taa n ka den ta. I n'a fɔ nin denbatigi nin y'a fɔ cogo min na Burkina Faso lakaw fɛ muso minnu bɛ nasara cikɛdaw ra ani den bɛ o bolo o ka ɲi ka den bila yɔrɔ dɔ ka taa baara kɛ o cikɛda ninnu o bɛ olu wele ko crèche walima maternelle maa minnu bɛ baara kɛ nin yɔrɔ min na olu ye assistante maternelle ye. Ne tɔgɔ ye Watara Mariam. Assistante maternelle ye min ye mɔgɔ minnu bɛ denmisɛnninw kunbɛn k'o ladon anu ka baara nin pour que ka se ka a matarafa I kan ka se ka den ladon cogo lɔn I kelen ka se ka communiquer ni den ye ka den faamu ka den lamɛn ka ɲɛ I m'olu qualité nin t'i fɛ I tɛ se ka denmisɛn ladon. Nin ɲɛfɔli ni faamuyali ɲɛnama kɔfɛ an y'an sefa ka se den lamɛn yɔrɔ dɔ la min tɔgɔ ko crèche denba ɲuman Salimata Sanu y'an bisimila denmisɛnnin kuruw le la n'o ale gɛrɛfɛ o bɛɛ bɛ sunɔgɔra o ye dumuni kɛ ka fa. Yani I ka se ka den yɛrɛ lamara fo den kanu ka kɛ ira ni den kanu b'ira I bɛ se ka den ladon I fana ka ɲi ka kɛ mɔgɔ nisɔndiyalen ye ani mɔgɔ sabarini I bɛna den ladon f'i ka sabari ka muɲu de. Nka o ta banni ye ka se den ladon cogo la o tɛ sira di e ma e ka se ka cikɛda dɔ yɛlɛ ka to ka maaw ka den mara. O de kosɔn an sera minisiriso min baso kunna Lasane Ouedraogo ale ye ɲɛmaa ye min bɛ denmisɛnninw mara cogo ani o ladoliko ɲuman kɔrɔsi. Kabini san 2021 jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin marayɔrɔ ni denmisɛnnin lasogo yɔrɔ 227 de bɛ jamana in bɛɛ lajɛlen na k'a yira fana k'a fɔ o denmisɛnnin marayɔrɔ 227 in u bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ sariya kɔnɔna na. Muso minnu bɛ baara kɛ denmisɛnnin ladon cikɛdaw ra n'u t'a fɔ ka yɛlɛ ko o ko sisan denmisɛnw o tulo ka gɛlɛn kosɛbɛ ni bi ko b'o ladon f'i ka kɛ maa sabarini ye. Aminatu Sanu bɛ baara kɛ crèche siniɲɛsigi ra. Denmisɛnnin baara yɛrɛ gɛlɛya ye fɔlɔ ba n'i k'i bɛ denmisɛnnin ladon f'i ka kɛ mɔgɔ majigin ye mɔgɔ sabarini ani mɔgɔ saniyani ale ye très important ye denmisɛnnin ma puisque denmisɛnnin ka ko bɛɛ ka mouvement bɛɛ a ka ɲi ka kɔlɔsi denmisɛnnin ka dumuni bɛ kɔlɔsi denmisɛnnin ka sigi bɛ kɔlɔsi bɛɛ bɛ kɔlɔsi fɛn o fɛn bɛ denmisɛnnin na k'a ka ɲi ka denmisɛnnin ladɔnniya a bɛɛ bɛ kɔlɔsi o b'a fɔ min ma tubabukan na éveil. O bɛɛ n'a ta denbatigi minnu bɛ taa ni u ka denw ye ladonyɔrɔ la o dɔw b'a fɔ ko ni olu taara ni u ka denw ye ko o bɛ u tɔɔrɔ kojugu dɔw yɛrɛ ko olu bolomako tɛ ni o tɛ olu tɛ u ka den kalifa maa si ma. Ne tɔgɔ ye Watara Mariam bangebaga minnu bɛ ale miiri o kan ka bila o yɛrɛ kunna ka lɔn fɔlɔ ko an yɛrɛ minnu bɛ baara min kɛ an yɛrɛ wolobagaw ye denw b'an fɛ an tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ den juguya ka sɔrɔ ta fana ye wali a bɛ kɛnɛma donc n'u nana ka na o den bila an fɛ o kan ko hakili sigi k'a lɔn ko an ye baara nin kanu k'a ka d'an ye cogo min an bɛ baara nin k'a ɲɛma tan ka denmisɛnw bɛɛ minɛ cogo kɛ kelen ye an tɛ wolomani k'an ka baarakɛyɔrɔ ni den nana fiɲɛ le bɛ den na wa den dafani le wa a dafani tɛ denmisɛn bɛɛ ye kelen ye anu fɛ. Kamasɔrɔ muso minnu baara kɛ den ladon sow ra olu cɛsirilen don k'u ka baara kɛ ɲɛnama o dɔw ko tuma dɔ kalo sara kɔni o bɛɛ sɔrɔ ka gɛlɛn olu ma. Safiatou Akperebu bɛ baara kɛ den ladon so Budiyam na. Ni baara na san 4 de ye ne ten baara nin kɔni degun dɔɔni baara mais Ala barika an sera ka a surmonter dɔɔni. A degun ye jumɛn le? Bon a degun ye min ye ladon kɔni a ma nɔgɔ a degun filanan fana ye min ye ka taa an ka sarako fan fɛ o tun b'a motivation dira ma dɔɔni mais motivation tɛ yen tuguni an yɛrɛ lo bi bama an yɛrɛ ma ka se ka denmisɛnninw ladon sara t'an bolo o kan an b'a ɲinina dɛmɛbagaw bɛɛ fɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ o k'o janto an na sinon an bɛ kɔni baara na fo an saya. Nin bɛɛ la gouvernement yɛrɛ se ka dɛmɛ dɔɔni di nin cikɛda ninnu ma sabula olu bɛ baara min kɛra bɛɛ kɔni b'a la ko baara ɲɛnama lo. Lasane Ouedraogo e kori o kora.
notre niveau, nous sommes appelés à faire des... Anga cakɛda na yan nɔ an be waati ni waati kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa bɔ u ye ka u sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ u kɔni bi ka baara kɛ sariya kan ka fara u kan an kɔni bi ta bɔ u ye ka u dɛmɛ ladilikanw na walasa u be se ka baara kɛ denmisɛnninw olu be se k'u ka nafa sɔrɔ cogo min na. Aminata Sanu ale min ka timinadiya ani a ka nisɔndiya ɲana ye dɔrɔn b'a yirira ko a bɛ se den ladoncogo ra ale ko wele kan damadamani bɛ ale fɛ ka di denfa ani denbaw ma. Welelikan min b'an fɛ ka se an denfaw n'an denbaw ma surtout min b'an fɛ sisan ko crèche mobile Al Gaderi musow lo minnu bɛ denw ladon an y'a formation kɛ an bɛ baara na sisan a sanji 5 le depuis ka gɛlɛn mais sisan alhamdulilayi a bɛ nɔgɔyara ka taa dɔɔni an bɛ welelikan lase denbaw ni denfaw ma o ka bama kana ni denmisɛn ninnu ye n'o nana ka lanaya kɛ an kan. Waliden ladon o man nɔgɔ musolaka minnu ye nin kɛ o ka da dumuni sɔrɔ ye a dangan n'o ko ni kalo sara kɔni saraka in ka se ka di olu ma ni o tɛ ko e k'i yɛrɛ timinadiya ka nin baara nin kɛ a sago ma ka sɔrɔ e sara nin tɛ u ka gɛlɛ dɔɔni nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Malawi n'a filɛ nin ye farafina kɔgɔduguyan fanfɛla la jamanatigi ye laseli kɛ kunu tarata wula fɛ k'a fɔ ko a ka danga n'o ye Solos Shilima ye fatura sanfɛ pankulu kasara dɔ senfɛ a yirala k'a fɔ nin pankulu kofɛlen in tununa ka sangani kɛ tuma min na wulikajɔ ɲininikɛlaw ye u ka baaraw sigi sen kan tɛnɛndon wula fɛ ka se ka nin pankulu kofɛlen in ye pankulu in k'a bi ye waati min na maa minnu tun b'a kɔnɔ kɔni si ma se ka kisi waliya in a kɛra u ka jamana o sigida la yɔrɔ min bɛ wele ko Muzuzu o kɛ ka yanfan ka taa kɔrɔnfɛ fanfɛla la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna États-Unis jamana kan yan jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ka kirikow dalatigɛra kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ kunun tɛnɛ New Yorkikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sanga janba o taara ɲiningali o donna ani kiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ a lakodɔnni ka ni waliyaw ye wala min ni olu bɛɛ lajɛlen tun bɔra a kɔfɛ k'o kɛ nɔminɛli ye ka taa a ma o senfɛ kiritigɛlaw ye jalatigɛli kɔni kɛ k'a fɔ ko nɔ yera nin koɲɛ in na min n'a sigira u ka kiritigɛla maa 12 ɲɛkɔrɔ ka jalaki bi jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan a yirala o sen kelen fɛnɛ fɛ k'a fɔ k'a ɲangira ka sabu kɛ yuruguyurugu sira dɔw ye min ni olu kɛra kalata gafew ani gafe dugudugulen dɔw ye n'u olu yera a bolo fo ka taa se dolari wari 130 ɲɔgɔn ma min labilala fɛ ko ka di muso yɛrɛ jabɔla dɔ ma n'o bɛ wele ko Stormy Daniel a ka kiritigɛ jaabi kun labanw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ juillet kalo tile 11 ɲinan san. An bɛ to Amérique jamana kɔnɔ yan hali bi Amérique jamanatigi Joe Biden denkɛ Hunter Biden fɛnɛ ka nɔminɛli min tun bɛ sen na kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ yirala k'a fɔ ko jalaki binna a kan k'a fɔ ko a bɛna ɲangi ni ma kofɔlen n'o ye jamanatigi Joe Biden denkɛ ye n'a si ye san 50 ani san 4 ye kɔni lakodɔnna ni nin jalakilikan ninnu ye min dɔ bɛ tali kɛ k'a fɔ k'a minɛna finitigiw fɛ ka sɔrɔ marifa dɔ tun bɛ a bolo ka fara o fɛnɛ kan k'a ye nkalon camanw tigɛ min bɛ tali kɛ a ka kiribifɛn minbaliya kan k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kiribifɛn o yera a nɔ la ni k'a ye a joli la a ka nɔminɛli baara minnu ni olu daminɛna marifako kun ka kɛra kabiri san 2018 Amérique jamana kɔnɔna la yan. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Ni y'an ye Bamakɔ Hippodrome 2 Ngomi Binabugu sirantɔlɔntanyɔrɔ la ni file fiyɛra jalatigɛba fɛ ladalako la ka yamaruya di ɲɔgɔndan ka daminɛ n'an ko coup d'envoi symbolique jɔnjɔn do final n'a bɛ Ibrahima Zi Kulibali ka kupu kofɔ a takɔrɔna kɛnɛ sigira kunasini kari juin kalo tile 9 san 2024 na Ibrahima Zi Kulibali bɛ baara kɛ Mali sirantɔlɔntan fédération ɲɛmayaso la a ka fɔla denmisɛnninw ni dɛmɛ ka kan ka da kan bɛɛ tɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka sirantɔlɔntan daminɛ an ka clubbaw la Zi Ibrahima Kulibali an kɔni ye initiative ni sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ yan jeunesse mako b'a la n bɛ équipe bɛɛ fo équipe fɛn fɛn k'i participer équipe bɔra an ka Bamako dafɛlan caman na ani Kati cercle la ka taa se fo Sebenikɔrɔ Wɛnzɛndugu olu équipe bɛɛ participera a la donc bi équipe fila min bɛ final kɛnɛ kan an b'u fana fo an ye balontan duman ye an mako bɛ denmisɛnninw ka ɲɛta de la an mako bɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi dilanni de la o de la an b'a la k'an seko kɛ ni an jɛɲɔgɔn bɛɛ ye
pour que yan jeune au moins nous bora école sola ou kasi ka lieu de distraction sur nos volontaires vous demain kasi ka ou distrait mais abse ku demain ka fin soro na la sonama volontaire monsieur ku demain ka ta équipe bola iko ado kera kama parce que en deuxième édition ni troisième édition jora en équipe première division na en tombola il en faut 11 créateurs il en faut Joliba il en faut stade do rebe kene ko jamana ko kan bi ni watina donc au sur là il y a en effet kene kan étoile de ngomi de ye jonjonta kabo real de gabakoro nyakoro tirobula VOA Bambara Torola Bamako Siaka Traoré kala selido. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ni ne bena dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na ka foli ni tanu kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka an bataki sanga ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ se ka bataki ci an ma VOA ka WhatsApp o nɛgɛjuru sira kan n'o ye 20 24 30 47 ani 10 ani 6 aw tɔgɔ aw jamu aw sigiyɔrɔ ani ka fara aw ka bataki kan aw bɛ se ka o d'a kan ka foli ni tanu kɛ ka taa New Jersey kaw bɛɛ lajɛlen ma u b'an lamɛn k'a lajɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔ ni o ye Alassane Diaoune ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ba ye nin waati in na k'a fɔ aw ye ko nin tun ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw ye aw ni ci aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Malika di fembebe malikono Ame pari wante mongo makono Dinyankadi ni nyana mabakono Kana sira mbebe blo bakono Limu mali Niye mali fasaye Limu mali Niye mali fasaye Let's go Confisca
Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site